إله إلا الله لا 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 إله إلا الله ميوزر سيئ Mosaya gacho yaudul la ilaha illallah Muyuzira saya la ilaha illallah Mosaya te mogobadon la ilaha illallah Kalande ulala duwa udula la ilaha illallah Amo yezi musama la ilaha illallah Nego Musa tarawelema la ilaha illallah Mali peresida temere undorure la ilaha illallah Aya cheziri mali deuye la ilaha illallah Laidu kumbe bala Musa bulure la ilaha illallah Ehoroye kumba bulo la ilaha Mogoboye kumbabolo la ilaha Mao mani boya gaga la ilaha Musa tarawele ayo boya la ilaha Mao mani damejira gaga la ilaha Musa dambe utanga la ilaha Musa gashi utanga la ilaha Musa ya yere kudo la ilaha Amehin la zefere ngaye la ilaha Angara mugo sababula la ilaha Yoromuye mahamerido la ilaha Ebuye Musa tanu la ilaha Wabuye mana mohomin tanu la ilaha Wa aunebo tigi tanu la ilaha Sabu aunbe mahameri buye kola la ilaha Amesila me yalla dege mingela la ilaha Amala dege keni buye la ilaha Amesila me ya bara mingela la ilaha Ama kega tugu buye dilla la ilaha Amesu ani selimingela la ilaha Amba begega tugubuye la ilaha Ebuye ala jonye la ilaha Atenna ta mogosila ilaha Ateye bo joyoro sife ilaha Sabu ala ya so joyoro bila ilaha Oya wasa silame akono la ilaha Waliyu ya joyoro udu la ilaha Wo ala do joyoro udu la ilaha Sharia tanga joyoro udu la ilaha Wo ala
alabato kejogodu ilaha illallah ege joga gasela jella ilaha illallah ati seligani perese abadallah ilaha illallah abe alabato bato jogo yumana ilaha illallah abe fevo abadafa ilaha illallah ata miri jiye koina ilaha illallah sabu jiye dara ba vengamarela ilaha illallah ninjiye nindela bandae ilaha illallah Auma esa Musa ta ilaha illallah Auma esa Chefarinta ilaha illallah Amma esa Laiduta ilaha illallah Laidu tigi Musa tara welirula ilaha illallah Buye yiga Laidu tigi yavodela ilaha illallah Ni fenende ya ungala de unwasabila ilaha illallah Akilala ganyiri anve ilaha illallah Mawo mabe yorongono ilaha illallah Mawo mabe dafe dugula ilaha illallah E farafila li farajela kono dela ilaha illallah Mawo mabe buye labe ilaha illallah Ayayiro jama bebe ilaha illallah Daga duwa oge Musa tara wele ilaha illallah Iga fatiha shi ekelenga ilaha illallah Oye suratul fatiha ilaha illallah Iga soliga Muhammadu ga ilaha illallah Ifena ngoke shi saba ilaha illallah Iga qulu wallahu suradun ilaha illallah Igo kala shi tani kelira ilaha illallah Igallinga hinella se ilaha illallah Ala gani hine se Musa tara wili mara ilaha illallah Wabuye de ye duwa uka ila ilaha illallah Wabuye de ya tanu duma fola ilaha illallah Ako fe mi ke sababu ye ilaha illallah Ka Musa bali nemana ilaha illallah Ayadeli Allahu fe ilaha illallah Esetigi Allahu fe ilaha illallah Ako ya fa Musa tara welela ilaha illallah Amadola alijanala ilaha illallah Alijire savetaula ilaha illallah Wobuye yeni duwa winzebekela ilaha illallah Aya jingi maza alafela ilaha illallah Ko alabaka duwa wimminedela ilaha illallah Niye ala jomba utamazeyela ilaha illallah Ute alabato siga kala ilaha illallah Ube alabato ni dusuku nyuma ila ilaha illallah Ube aladunga hine jigiya ilaha illallah Uba dusuku yima mirila ilaha illallah Alaika ya fa Musa tara wele mala ilaha illallah Alaika hine Musa tara wele ilaha illallah Embale mageni mirila ilaha illallah Ko Musa e bara mirunge ilaha illallah Eti miri yere kunala ilaha illallah Ibi fe minge gundola ilaha illallah Ita fe
fẹ́ kó máa kó dọ̀la o kɔni dun tɛ Ala sago ye Ala sago o tɛ dogo la ni dɔngɔ bɛ ka mɔgɔ caman mago sala ni dɔngɔ bɛ ka mɔgɔ caman tiɲɛ bi la yɛrɛ sago kɛ bɛ ka mɔgɔ caman tiɲɛ bi la e ti miiri yɛrɛ kun na e ti jɔrɔ ni yɛrɛ kun ye i ka Musa n'a ka kiiri t'o la hinɛ digi Alahu b'i la wa buye de ye duwawu ka a y'a cɛsiri k'a la ne Musa ye buye kanu la Musa ye buye bonya la Musa ye buye minɛ saya sera ye bala Musa ma jɔnfɛ bɛɛ ye dafɛ ye dodola la Musa ye masakɛw ta la minnu filila masa Ala ma la Musa e ma fili Ala ma la Musa kun bɛ Qur'ani kalan la a ye kalimatu caman fɔ la a ye sɔli caman kɛ Alakira kan la a ye alabato caman kɛ a y'a yɛrɛ kalifa Mahamɛdi Buyera la cɛ kelen min bɛ masa Ala kɔ la o kun donni bangew bɛɛ la ne karamɔgɔ Mahamɛdi Buyera la ani mɔgɔ ti jɛ Jafa kan la ani mɔgɔ ti jɛ Toyoni kan la a ti mɔgɔ dɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ kan la a ti dɔ dɛmɛ ka dɔ Jafa la a ko bɛɛ ye ko jɛlen ye Ala y'o de kɛ ne karamɔgɔ ye ne karamɔgɔ Mahamɛdi Buyera wa anw dun bɛ Buye nɔfɛ Ala k'anw sabati kalifa in kɔ Ala ka hinɛ se Bala ma cɛfarinya dafara Bala la cɛya dafara Bala la layidu dafara Bala la Bala donna Ala ko in kɔnɔna la a y'a cɛsiri Ala ko in na Bala de ye silamɛw bonya de la danbe dun bɛ du o du kɔnɔ ya la du o du kɔnɔ Mali la ya Musa y'i gasi tanga Allahu ka nɛɛma k'i ye kira Muhammadu kanu kosɔn Allahu ka i dayɔrɔ nɛɛma
Sheikh Tijani Kanu Gozo La ilaha illallah. Allahu Gaida Oronema La ilaha illallah. Sheikhana Hama Kanula La ilaha illallah. Allahu Gaida Oronema La ilaha illallah. Eyorobuwe Kanula La ilaha illallah. La ilaha illallah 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 Sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi salam laka hina sama